Nifa production jabarani la jabaro sogomare na nifa mo wula tugun kado dugu kono na ko émission mandi no e micro trottoir atake mo refe aw dimso ana balmamso la bati dunya sogomare na temu ye jumaye Franci 24 ani RFI tigera ka bo anga mali teleso bela dego derula yala jamana de nga haklina ye mune anga je angul la je nyoko fe Ango mi soro ka fo tiɲɛ dala a bɛnna anw mɔ a bɛnna anw mɔ bi a bɛnna anw mɔ sini RFI tigɛli ani 24 tigɛli tiɲɛ dala a bɛnna anw mɔ sabu tɛ ka ɲuman fɔ an kɔ ɔ fɛn min tɛ ka ɲuman fɔ i kungo la donc i ka diɲɛ kɔ ɲɛ kelen ma ye o de ɲɔgɔnna t'a la kuma ɲana merci awa wa ne fɛ a tigɛlen o ye hɛrɛ ye fɛn o fɛn b'a la n'a bɛ taa an ka faso juguya la tiɲɛ yɛrɛ la o teleso n'o arajoso datuguli o ye hɛrɛ ye kɛ parce que anw b'an ka jamana basigili de fɛ an b'a ɲamajɔli de fɛ ni teleso bɛ yen arajoso bɛ yen kumana fɛ olu bɛ ka an ka faamaw kumana fɛ kɛ kumajugu fɔ olu ma kɛ kumajugu fɔ an ka jamana ma tiɲɛ yɛrɛ n'o datugula o ka pisa même hali Mali yɛrɛ kɔnɔ yan ni fɛn o fɛn b'a la n'a tɛ faso ɲɛ kuma fɔ o ka bɔ a la o ka datugu o y'anw fɛ hɛrɛ ye an bɛ foli k'u ye an bɛ Ala barika da hali bi ko sa Ala k'a ko nɔgɔya kuma ɲana ne fa alhamdulillah. Alhamdulillah an bɛ dugawu kɛ fɔlɔ Ala ka jamana basigi amina Ala ka jamana basigi amina rabbi France 24 tigɛli ani RFI tigɛli ka bɔ an ka ligne kan hɛrɛ don diɲɛ baro baara ni a kɛlen ni ka nafa t'a la i bɛ i débarrasser ka bɔ a la ka d'a kan olu bɛ kunnafoni min di an ka jamana ma jamana ɲɛmɔgɔw an'an yɛrɛ ka kɛlɛdenw min n'a ka juli u b'o fɔ u b'an ka jamana minɛ k'a ji a juguw ma o ye fɛn ye anw yɛrɛ ti jɛ n'a ye parce que jamana mana kɛ cogo o cogo anw t'an yɛrɛ kun de ye maa n'a fɔla e b'i ka du kɔnɔ e ko k'e bɛ kelen tɛbi maa wɛrɛ b'a ka du kɔnɔ k'a tɛ tɛbɛ k'a sago o tɛ bɛ hɔrɔnden si ma an kɔni ma a ɲini jamana ni bɛnbaliya b'a kɔnɔ Ala k'a ba ka bɔ a kɔnɔ faama jugu minnu bɛ kɔfɛ k'an ka jamana k'u yɛrɛ sago ye an y'a ɲini Ala fɛ Ala k'u yɛrɛ ka saraka ye amina ya rabbi ni maaw halaki Ala k'u halaki amina ni maaw ta tiɲɛ Ala k'u ta tiɲɛ amina Ala k'u don masiba kulu kɔnɔ Ala ka taa n'u jigitigɛ dankan la ka t'u bila jigitigɛ baji kɔnɔ amina an minnu yɛrɛ fana bɛ nin mara ɲuman nin fana la an bɛ folikaw ɲɛ parce que nin b'a to maa caman tɛ ko kalama a la o bɛ bɔ ko kalama a la parce que jamana joli tɛ jamanakuntigi kelen ko de ye bɛɛ n'i ka joli don i ka jamana kɔnɔ baara cogo don a yɛrɛ fana cɛsiri de la nin ye parce que jamana in a tɔɔrɔlen kojugu e tɛ maaw sigili la nin bɛ olu ka nafasɔrɔ ɲini sira de ye parce que ni olu ma gɛlɛya bila an ka jamana a tɛna mɔgɔ sɔrɔ gakɔrɔ taw bon baarakɛminɛnw gɛlɛyala u yɛrɛ ka nafa kama donc vraiment k'an ti jɛ n'a ye France bɛ fɛn o fɛn kɛ Mali la k'an ti jɛ n'a ye Ala ka France yɛrɛ ka saraka de ye maliden jugu minnu fana bɛ juguya la Mali kɔnɔ ka Mali minɛ ka se France ma an y'a ɲini Ala fɛ Ala k'u su malo Ala k'u tile malo Ala k'u don jahanɛmɛ kɔnɔ Ala k'u kɔ tiɲɛ Ala k'u ɲɛ tiɲɛ a bɛ ne ka kuma k'a la ne tɛ maluko ye ne sigilen bɛ yan an bɛ maliyɛn de ye jamana n'a jala bi aw yɛrɛ bɔra tilekɔrɔ baara dɔ de la sisan n'a kun ka di aw tɛ se yan aw bɛ se ka baara kɛ sumarɔ min ni yan tɛ kelen ye donc ne bɛ foli k'aw yɛrɛ ɲɛ ka kuma tɛ o yɔrɔ la kuma ma ɲɛ maa kelen na aw ni ca ni baraji Ala ka ɲɔgɔn caya Ala ka wɛrɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ɲuman ye k'a kɛ folitala ɲuman ye a kana kuma galon tigɛ ka bɔ a la dɛ ka b'i kelen ko kuma nin kɛla ka t'o tɛ ka dumanw ka k'a la an fana tɛ jɛn n'o ye assalamu alaikum tala barakatu kuma ɲana ne fa Bismillah bon ne ka hakilina ye min o la adamaden n'i jɔ n'i yɛrɛ ma i bɛ kɛ jɔn de ye parce que n'i y'i jɔ n'i ka sɔrɔta la ka jɔ i ka baarakɛta la i bɛ maa wɛrɛ ta de kɛ aw filɛ nin ye aw sɔnna yɛrɛ aw ka baara dilan nin ko de France 24 tigɛli a diyara ne fo ka dépasser parce que ni n ko a ma diya n ye nkalon tigɛ ni aw ma yɛlɛma kɔrɔ ma bɔ kunu wa a tigɛra ma bɛn a ma wa olu ma écran image tigɛ wa ka image a tigɛ pourtant an fana b'an débrancher ka b'u la parce que mun na adamaden f'i ka k'i yɛrɛ de n'i ma k'i yɛrɛ i tɛ se ka fɛn k'i yɛrɛ ye
France bɛ ka min kɛ a ma dogo mɔgɔ si la u b'a dɔn wale jugu min na Mali la ni Mali tɛ o b'a kɛ min il faut que fo ɲɛmɔgɔ ɲuman de ka sɔrɔ an na dɔn ka se k'an b'u bolo sa balimamuso ni an kɛra n'an ɲɛmɔgɔ ɲuman sɔrɔ anw yɛrɛ ka kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye donc an b'a avancer de il faut que f'an ka transition Assimi ka mɔgɔw an k'u soutenir u bɛ waleya min na a ka di anw bɛɛ ye fana pense a ka tigɛ hali n'a danna Canal Plus min bɛ yan an b'a tigɛ an bɛ dan Mali ouvertement ani téléso wɛrɛw b'anw fɛ Chirifila bɛ yan a tɔgɔ na Renouveau FM bɛ yen ensuite a ka ca donc an k'an jigi don k'an ka Faransi to yen France y'a France ye Mali ye Mali ye donc an ka dignité an k'o makara an ka France to yen sinon ne ma jigi France la mais anw yɛrɛ de don parce que ɲɛmɔgɔ dɔw b'an bolo avant olu ma kɛ maa ɲɛnamaw de ye sinon n'olu tun kɛra maa ɲɛnama comme Assimi bɛ ka cogo min na an bɛ dingɛ min kɔnɔ an tɛ taa yen o san 30 ko kelen a tɛ ban donc il faut que f'an k'an ɲɛlɛ san ka ko dɔ k'an yɛrɛ ye Maliyɛn an sera ɲɛyɛlɛ ten est-ce que a faamuya min bɛ ne fɛ France 24 datuguli RFI datuguli a diyara n ye fo ka dépasser ala yɛrɛ kana segin mɔgɔw ma Mali kɔnɔ tuguni fi ala k'o yɛlɛ ka so kɛ fiɲɛ ka taa ka Mali to yen min tun bɛ ne fɛ k'a fɔ o de ye nin parce que ala ka danga de bɛ France kan i ma ɲinɛ mɔgɔw danga di a fɔ ye ko ne ko ten merci. Bon, France 24 tigali ani RFI tigali ka bɔ Mali téléso la a diyara n ye a bonyana ma ka da kan mɔgɔninfin f'i ka k'i yɛrɛ de ye fɔlɔ o de ye kuma kologɛlɛma yɔrɔ ye fɔlɔ an ka trahison mɔgɔ ninnu halisa an b'u kɔ wa an b'u soutenir fana an bɛ ala deli ala ka jamana ni ala ka kɛ an bɛɛ sago ye ala ka jamana ni ala ka basigi hɛrɛ la ala k'an tin de ɲɔgɔn na kuma min ne fɛ o yɔrɔ ye kuma ɲɛna merci ne bɛ min kɛlen fɔ a kɛlen diyara ne ye et pourtant n ye maliyɛn de bi vi France de ne tɛ fi yan n'a yɛrɛ tɛ hali dɔgɔkun kelen bɔ nka n'u y'u fila bɛɛ datugu o de ka ɲi parce que n'u tora yen nɔ u laban bɛ maliyɛnw tila u b'an tila de u bɛ wari sara ka mɔgɔw b'an nɔ k'olu sara pour que u ka se k'an tɔgɔ jugu fo fan bɛɛ fɛ n'o dun kɛra dɔrɔn an laban an maliyɛnw an bɛ tila de kɔ an bɛ ɲɔgɔn tiɲɛ bon donc n'u tɛ yen an b'an ka ko labɛn k'a sɔrɔ u tɛ yen ne yɛrɛ bolo o de don n'u tɛ yan kɔni an yɛrɛ b'an ka fɛn bɛɛ labɛn voilà mɔgɔ kɔni n'i minɛna juguman kɛlɛ i k'an bɛ ka fa de wala o de y'a fura ye mais k'a fɔ mɔgɔw sara kɛrɛfɛ sisan u bɛ taa wariba d'u ma a y'a fɔ u ye mɔgɔ n'i ma minɛ dɛ u y'a sen tigɛ dɛ u y'a bolo tigɛ u y'a tulo tigɛ dɛ o bɛɛ y'u ka complot de a y'a faamuya b'a la an kɔni min fɔ dɔrɔn an maliyɛnw an ka ɲɔgɔn minɛ an bɛ dingɛ min kɔnɔ an ka se ka bɔ o rɔ an kana mɔgɔ kuma minɛ voilà o de don n'o tɛ ni mercenaire don Bob Denard ne ye Bob Denard ye Bob Denard kɛra jamana jumɛn mercenaire français de don mais a ye président ya kɛ jamana tɔgɔ filɛ ka bɔ n kɔnɔ Comore Bob Denard kɛra yen président ye ni mercenaire don mɔgɔ si tɛ français bɔ a rɔ voilà bon ne kɔni bɛ min fɔ dɔrɔn an yɛrɛ dama an ka hakili to ɲɔgɔn na o de ka fisa an kana mɔgɔ si ka kuma minɛ awa o don ok kuma ɲɛna ne fa awa ni ce bon ne kɔni ka hakilina ye min ye u taalen a diyara maliyɛn bɛ parce que an bɛ mun de fɔ u tun bɛ ka information di cogo min na u bɛ ɲini an ka jamana u bɛ ɲini ka a tiɲɛ an bolo parce que information tun tɛ ka se a di cogo la anw yɛrɛ bolo u sumayara a fɛ quoi parce que u tun bɛ ka information bɛ ka di c'est vrai u b'a fɔ ko liberté d'expression tiɲɛ kuma don mais liberté d'expression a bɛ ka kɛ cogo min na ni min bɛ na ni an ka jamana cɛnlen tiɲɛ yɛrɛ la an tɛ bɛn n'a ye olu faransi min yɛrɛ bɛ ka fɔ ko liberté d'expression a jateminɛ irisi kɛlɛ la olu ye irisi araso joli tun bɛ faransi n'u y'a datugu ko parce que k'u Ukraine ni irisi kɛlɛ la k'u bɛ ka faveur kɛ irisi ye donc ne kɔni bolo fɛn ɲumanba de don voilà olu kɛlɛ tɛ parce que jamana fɛn fɛn bɛ ni kɛlɛ bɛ ni média wɛrɛ b'i ka jamana la n'a tɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan i b'a labila an kɔni bolo hakilina ɲuman don voilà o y'an ka kuma ye k'a fɔ. d'accord kuma ɲɛna merci. vraiment
mun kala ni a jala ne trop parce que ne yɛrɛ fɛ asuma Mali autorité sumayala nin fɛ quoi o tun kan ka a mɛnna parce que vraiment u bɛ ka fausse information minnu di nin ye a man d'an ye dɔɔni ya o ne ka kuma dɔrɔn. D'accord, kuma ɲana. Merci. Ne balimamuso kuma caman tɛ ne fɛ nin ko in na parce que France 24 ani RFI a gɛn diyara ne trop i y'a faamu parce que an ka jamana ye jamana ye a mago b'a ka danbe la quoi an mago bɛ mɔgɔ fana na mɔgɔ bɛ bɛn don ani ɲɔgɔn cɛ donc n'u tɛ se k'o kɛ ne bolo o gɛn kɔni diyara ne ye kosɛbɛ kosɛbɛ kuma ma nɔgɔn quoi. Merci. Ouais. Bon, ne ka hakilina ye mun ye o la France 24 ani RFI ka gɛnni ko la bon kuma caman ye mun ye o ye pour que ka se ka ko wɛrɛ ɲagami de sinon kuma kelen dɔrɔn de bɛ kɛ ka jaabili k'o la o ye u gɛnna ka bɔ an faso kɔnɔ a diyara n ye an tɛ se k'a fɔ a bonyana ma a diyara n ye fo ka tɛmɛ a dan yɛrɛ kan u ka taa u k'an to yen an ka lafiya voilà ne kɔni ta ye a diyara ne yɛrɛ yɛrɛ de bi a diyara maliyɛn ɲuman bɛɛ a diyara bɛɛ de mɔgɔ o mɔgɔ ye fasoden ɲuman a diyara bɛɛ ni mun ko a ma diya ye kɔni o ye fasoden jugu de sinon a diyara fasoden ɲuman bɛɛ o ye ne ka folikan ye. Kuma ɲana, merci. Voilà. Mifa production jabarani kanubagaw aw yɛrɛ bɔra sisan nɔ ka jamanadenw ka hakilinata bɛɛ lajɛlen mɛn yala aw yɛrɛ ka hakilinata ye mun ye a y'olu bila commentaire la aw kana ɲina fana ka aw abonné an ka chaîne na ani ka j'aime baden kɛ a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ.